إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. دعاء دعاء كو دعاء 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 بقى كه درapو هلا ناكا بانغا دعاء من نرى تكبير. الله أكبر. محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. جلسة سلانا مالي. جلسة سلانا مالي. نرى تكبير. نرى تكبير. جلسة سلانا مالي. زنابا جلسة سلانا مالي. زنابا نرى تكبير. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. نرى تكبير. نرى تكبير. نرى تكبير. جلسة سلانا مالي. زنابا جلسة سلانا مالي. زنابا نرى تكبير. الله أكبر. نرى تكبير. محمد مصطفى الله عليه وسلم. محمد الخاتم النبيين غلام أحمد کی نرى تكبير. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maintenant, j'ai invité l'honorable Amir Sahib Sénégal pour présider la session. Amir Sahib Sénégal. نرى تكبير. جامعة أحمدية du Sénégal. جامعة أحمدية du Sénégal. نرى تكبير. غلام أحمد کی أعوذ بالله من السميع العليم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. Nous commençons le programme d'aujourd'hui avec une récitation du Saint-Coran, lecture du Saint-Coran, Hafiz Adama Suge. وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. An bɛ tanga ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma, sitana min ni ale gɛnna ka bɔ Ala ka nɛɛma na. An b'an sinsin ni Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye, ale min ye foroba hinɛtigi ye, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. Allah ma wɛrɛ si tɛ yen fɔ ale. Ale de ye ɲɛnamaya masa ye, wa fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya gulonnen bɛ ale de la. Jɔngɔ tɛ ale minɛ, wa sunɔgɔ t'a minɛ. Fɛn o fɛn min bɛ sankolo la ani fɛn o fɛn min bɛ dugukolo la, o bɛɛ lajɛlen ye ale de ta ye. Jɔn ne bɛ se ka surunalidon kɛ a fa fɛ fo n'a kɛra ni ale ka yamaruya ye.
a bɛ fɛn dɔn fɛn min bɛ o ɲɛfɛ ani fɛn min b'o kɔfɛ wa o tɛ foyi sɔrɔ ka bɔ a ka dɔnni na fo n'a kɛra fɛn ye min ye ale yɛrɛ diya a ka masaya o kɛn bɛ ka sankolo ani dugukolo labɔ wa ninnu fila kɔlɔsili ti a kɛɲɛ ale de ye masa kɔrɔtalen ye masa setigi karabali ti diinɛ na kanda sira o jɛlen don ka bɔ fili sira ma maa o maa ni e de kafiriyala danzagokɛla ɲɛmaaw ma ni ka limaniya Ala subahana wa taala la e de ye minɛni kɛ minɛnikala la min ni o sabatilen don wa a ti kari Ala ye mɛnni masa ye fɛn bɛɛ lajɛlen dɔnbaa ma don Ala de ye limaniyajɔnw jɛɲɔgɔn ye a bɛ o labɔ dibiw kɔnɔ ni ka taa n'o ye yeelen na nka maa minnu kafiriyala olu jɛɲɔgɔnw ye danzagokɛla ɲɛmaaw de ye o bɛ o labɔ nɔɔrɔ kɔnɔ ni ka taa n'o ye dibiw de kɔnɔ olu de ye tasuma dungew ye wa o bɛ duumi a kɔnɔna na suratul bakara k'a daminɛ ale aya 256 ka taa se aya 258 wassalamu alaikum warahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullah, jazakumullah sanal jaza. Maintenant, j'invite Abdul Kadir Traoré pour un nazm poème. Assalamu alaikum warahmatullah. Amina dongli dakurunya damadɔ min da o ye Imam Mahdi Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ale ka dongli dalen do alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o tanuna. علي لربي نعمة بعد نعمة فلا زلت في نعمائه أتقلب علي لربي نعمة بعد نعمة فلا زلت في نعمائه أتقلب وإن رسول الله شمس منيرة وبعد رسول الله بدر وكوكب جرت عادة الله الذي هو ربنا يري وجه نور بعد نور يذهب كذلك في الدنيا نرى قانونه نجوم السماء تبدو إذا الشمس تغرب رأيناه من نور النبي المصطفى ولولاه ما تبنى ولا نتقرب رأيناه من نور النبي المصطفى ولولاه ما تبنى ولا نتقرب له درجات في المحبة تامة له لمعات زال منها الغيهب ذكاء منير قد أنار قلوبنا وله إلى يوم النشور معقب ذكاء منير قد أنار قلوبنا وله إلى يوم النشور معقب
وفي الليل بعد الشمس قمر منور كما في الزمان نشاهدا ونجرب ولو كان ماء مثل عسل بطعمه فوالله بحر المصطفى منه أعذب. محمد المصطفى. ولو كان ماء مثل عسل بطعمه فوالله بحر المصطفى منه أعذب. مدحتك يا محبوب من صدق مهجتي ولولاك ما كنا إلى الشعر نرغب. محمد الخاتم النبيين. مدحتك يا محبوب من صدق مهجتي ولولاك ما كنا إلى الشعر نرغب. علي لربي نعمة بعد نعمة فلا زلت في نعمائه أتقلب. Alhamdulillah muraka ni dakurunya damado minum fo Imam Mahdi alayhi salam abafo nununa ako ne dabama ka nema uchama beneka nema do dora kofe okumana ne ko nimbe kuma be yelama aka nema uchala wa ikado alakara Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi tlede ye mimbi yeledi wa ikado alakara kofe kalo bi koli ka dafa waati min na n'a bɛ wele ko baduru o bi bɔ dɛ ala ka laada o bolila diɲɛ kɔnɔ ala min ye an dabama ye o kuma na n'o de ye k'a fɔ ni nɔɔrɔ dɔ dogora a bi nɔɔrɔ wɛrɛ jira o bi cogo min na an b'o fana ye diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ kuma o kuma ni tile bɛnna dolo ɲɛdumanw kɔni olu bi bɔ dɛ wa i k'a dɔn anw ye nɔɔrɔw caman sɔrɔ ka bɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale nɔɔrɔ la dɛ wa ni alakira kun tɛ an kun tɛ tuubi an kun tɛ alamasurunya sɔrɔ i k'a dɔn ala kanu o darajaw caman de bi alakira ye wa i k'a dɔn yelenw bɛ alakira bolo min bi dibi talon ka bɔ yen ale de ye tile min bi yele di o yele de kɛra ka anw dusukun nɔɔrɔya wa fo ka taa se diɲɛ wuli ma nɔnabilaw caman bɛ ale la wa i k'a dɔn sufɛ tile bennen kɔfɛ kalo kolilen ka dafa o fana bi yelen bɔ dɛ i n'a fɔ an bi o ye diɲɛ kɔnɔ cogo min na wa ji mana ja cogo o cogo hali n'a jara i b'a fɔ ko di n bɛ n gale alakira ko baji o ka di ka tɛmɛ di kan. Muhammadu Mustafa. Ne kanunba alakira i k'a dɔn ne ye e tanu ni dɔnkili da koyi ka bɔ n dusukun na ni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye wa ni e kun tɛ ni e kanu kun tɛ dɔnkili nege kun tɛ anw minɛ dɛ donc nin ye an bɔra ka dakuruɲɛ damadɔ min fɔ o bayɛlɛmalen ye bamanankan na wassalamu alaikum. Takbir. Muhammad Mustafa. Ghulam Ahmad ki. Maintenant, mot de bienvenue, Amir Saab de Mali. Nara. Takbir. Muhammad Mustafa. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mesdames et messieurs et honorables invités, je vous adresse la salutation de paix en islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, par la grâce d'Allah, nous inaugurons cet après-midi la 17e édition de la convention annuelle de la Jamaat islamique Ahmadiyya Mali. Amir Sahib, kele ka kalma shahada fo ani ka suratul fatiha kala ako ambe ala tanu ala min ye an fara ɲɔgɔn ka ni wulada in na yan nɔ ko ni ala sɔnna ma an bɛna jalisa ta ko 7 o kuma na an bɛ ka o de daminɛ ni wulada in na. C'est toujours pour moi un grand honneur et un privilège de m'adresser à tous les invités du Messie promis alayhi salam au nom de la Jamaat islamique Ahmadiyya Mali et en mon nom personnel à l'occasion de l'ouverture de notre Jalsa Salana. Je voudrais adresser mes sincères remerciements à Amir Sahib du Sénégal, Amir Sahib du Niger et Naib Amir Sahib du Burkina Faso, ainsi qu'à leur délégation, à nos invités venus de la France, Gambie, Angleterre, qui ont accepté de se joindre à nous ici à Souban Hadikatul Mahdi pour rehausser cette jalsa de leur présence. Amir Sahib ako ikado ka fɔ bonya ni karama do ale ma o kuma na ale ka jɔ aw ɲɛfɛ ni wulada na o kuma na ka jalsa ta ko 17 o daminɛ a ko o lasa a bi a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Senegal Amir ma, Niger Amir ani Burkina Naib Amir ani u ka délégation bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ ye i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na nin kɛnɛba in ka o bonya Imam Mahdi o ka dunanw na. Le thème principal de cette jalsa est la tolérance et la liberté religieuse en islam. Il est important de rappeler que la tolérance et la liberté religieuse sont les fondements d'une société pacifique et équilibrée. Elle donne à chaque individu le droit de croire, de pratiquer ou même de ne pas croire dans le respect mutuel. La tolérance en islam ne signifie pas l'indifférence, mais la reconnaissance de l'autre comme un être humain digne de respect. Amir Sahib ako an ka dɔn k'a fɔ nin jalisa ni a tɛmu yɛrɛ belebeleba walandaw la belebeleba o de ye k'a fɔ ɲɔgɔn makoto ani diinɛw olu bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya o kɔrɔ ye ka jɛ ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya di i ma o kuma na silamɛya bɛ mun fɔ o kan o de ye walanda yɛrɛ la belebeleba ye a ko an k'a dɔn k'a fɔ ko nin walanda in nin ye walanda nafamaba de ye ka d'a kan a bi droit di bɛɛ lajɛlen ma o kuma na i ka se ka i ka diinɛ kɛ i ka lemaniya fɛn dɔ la ka da fɛn dɔ la walama i yɛrɛ kana lemaniya foyi foyi la o kuma na a bi bɛɛ lajɛlen bonya i ka hakilina kan ani i ka taabolo kan. Nare takbir. La liberté religieuse, quant à elle, donne à chacun le droit de suivre sa conscience sans contrainte. Ce thème sera largement abordé à travers les différents discours de cette jalsa. Ako i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya o kuma na o kɔni ye fɛn ye min dilen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka o kɛ ka bɛn i yɛrɛ ka hakilina ni ka faamuya ma k'a sɔrɔ maa ma i diyagoya maa ma i bali wa nin walanda in kuma bɛna kɛ a ka kosɛbɛ jalisa nin kɔnɔna na discours olu fɛ. À présent, je voudrais partager avec vous quelques conseils donnés par sa sainteté, Hazrat Khalifatul Masih V, Ayadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, lors des discours de clôture du Jalsa Salana Qadian le 25 décembre 2025.
Sa sainteté a d'abord expliqué que la Jalsa Salana n'est pas une simple réunion. Il a dit que c'est un rassemblement spirituel fondé par Allah lui-même, avec pour objectif de rapprocher les croyants de leur Créateur. Aujourd'hui, cette Jalsa est célébrée à travers le monde et cela témoigne de la véracité des missions du Messie promis à l'Islam. Ako olasa ikado kafo khalifa no hadrat khalifatul masih al-khamis ayadahullah ta'ala bin nasir al-aziz ako qadian oka jalsa min tamana no kara December kalo tile mugan duru samba flani mugan duru okmana o kunche dakurunya ula okmana ko aye walandaw di amma ako ikado kafo jalsa min flani ko fara nyogon ka gansante ko imam mahdi ajira kafo Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de ka yamaruya kan dɔ k'a fɔ nin fara ɲɔgɔn in ka kɛ mun kosɔn k'a kɛ sababu ye ka adamadenw ka u surunya u dabamaw la o tuma na jalisa nin dabɔra mun kosɔn ka adamadenw ka olu surunya u dabamaw la. Et sa sainteté a clairement dit que venir à la Jalsa, écouter des discours ou ressentir de l'émotion ne suffit pas. Le véritable bénéfice du Jalsa dépend du changement que nous apportons dans nos vies après celui-ci. Nare takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. Ako jalsa dabɔra mɔgɔ sa ka mɔgɔw surunya u dabama la ako o la sa ko jalsa tɛ dɔrɔn kana discours lamɛn o kuma na ka kabakoya discours la ka faamuyabaw sɔrɔ o dama tɛ dɛ nga i ye min lamɛn ka se ka baara kɛ ni o ye o kuma na a dabɔra yɛlɛma minnu ka don i la ka olu don i la ko a dabɔra o de kama. Ensuite, sa sainteté a rappelé le véritable objectif du Béat. Il a dit que le Messie promis à l'Islam est venu pour réformer l'humanité, pour ramener les gens vers Allah et pour établir une relation sincère avec lui. Ainsi, faire le Béat ne doit pas être un simple engagement verbal, mais une transformation profonde de notre cœur, de nos actions et de nos intentions. Sa sainteté a ensuite attiré notre attention sur les conditions du Béat qui sont au cœur de notre engagement. Ako gado khalifa aye hakili jigum fana ke okmana bayala ka jira ka fo bayate dakurunya damawiyete ibe minun fo idalate ayi ko dakurunya nunun dabora ika se ka bara kanu ye ka yelama do de do ika lahalayaw la kadaka ko imam mahdi nana ode kama mungo saka yelama do anga lahala nununa okmana ko baya condition nunu okmana ankanka oluta okmana ka bara kanu ye o yelama nunu mungo sa amse ko lusoro ko do anga nyanamaya tabulo la chokomina. Il a rappelé Nare takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. Il a rappelé que la première condition est de s'abstenir de toute forme de shirk. Cela ne signifie pas seulement ne pas adorer d'idole, mais aussi ne pas donner priorité à notre ego, à nos désirs ou au monde matériel au-dessus d'Allah. Ako aye hakili jigi ke k'a fɔ ko condition la fɔlɔfɔlɔ n'o de ye k'a fɔ kana fɛn fara ala kan ko o tɛ dɔrɔn ka fɛn dɔ ta ka fara ala kan o dabilali ko dama tɛ dɛ ayi ko kana e yɛrɛ ni dɔngɔw i ni diyaɲɛw ani diɲɛ ja ani diɲɛ ɲini ni diɲɛ sɔrɔ ka o ta k'o bila ala ko ɲɛfɛ o kumana k'o fana ye filankafɔya dɔ de ye ko ka se ka an yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma ko a laɲini ye o fana de ye. Il a ensuite dit que nous devons nous éloigner du mensonge, de l'immoralité, de l'injustice et de toute forme de mal. Être Ahmadi signifie être une personne de vérité, de pureté et de justice dans chaque aspect de la vie. Aye Nare Muhammad Mustafa. Nare takbir. a ye hakili jigi kɛ fana k'a fɔ ko ahmadiyya yɛrɛ yɛrɛ
o man ka kɛ nkalontigɛla ye o tuma na a man ka kɛ mɔgɔ jogojugu ye a man ka kɛ tɔɲɔnikɛla ye o tuma na a ye hakilijigi kɛ k'a fɔ adamadenya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen i kan ka kɛ tiɲɛfɔla de ye i kan ka kɛ maa jogoɲumatigi ka kɛ maa tilennen ye. Sa sainteté a également insisté sur l'importance des 5 prières quotidiennes qui doivent être accomplies avec régularité et sincérité. Il a encouragé chacun à faire des efforts pour accomplir aussi la prière du tahajjud, car c'est un moyen puissant de se rapprocher d'Allah. Il a dit que nous devons constamment faire istighfar, demander pardon à Allah et envoyer des salutations sur le saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cela purifie de cœur de renforcer notre lien avec Allah. Ako ay hakilijigi kɛ fana k'a fɔ ko an kan ka an jija fɛn min ye seli farida 5 ye ka olu seli a waatiw la ka a kɛ ni sɛbɛ fana ye. A ko o tɛmɛnen kɔfɛ an kan k'an jija fana tahajudu seli la ka da ka tahajudu seli o de bɛ jɔn gɛrɛ a dabama la. A ko an kan ka Ala yafa ɲinini n'o ye astaghfirullah ye k'o fana caya kosɛbɛ ka sɔli caya Alakira kan sallallahu alaihi wa sallam ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka adamaden sanuya ka i surunya i dabama la. Sa sainteté a aussi insisté sur le fait que nous ne devons faire de mal à personne, ni par la parole, ni par les actions. Nos comportements doivent refléter la bonté, la patience et la compassion. Il a particulièrement mis en garde contre l'orgueil. Il a dit que l'humilité est essentielle pour un croyant et que nous devons nous débarrasser de toute arrogance. Un vrai Ahmadi est humble, doux et sincère. A ye hakilijigi fana kɛ k'a fɔ ko an ka an jija. A ye hakilijigi kɛ k'a fɔ ko an kan k'an jija an ka tɔɔrɔ kana se maa si ma. A kana se a ma ni an da ye, an ka tɔɔrɔ kana se maa ma ni an ka waleyaw ye. A ko an kan k'an jija fana mana ka an yɔrɔ ma janya ka bɔ yɛrɛ bonya bɛɛ lajɛlen la. O tuma na anw jogow o kan ka ɲuman kɛ ani hinɛ o kan ka o de jira. O tuma na fa a y'a jira k'a fɔ o tuma na an kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni cɛ sɛbɛ o bɛ an na wa majugu bɛ an na ani hinɛ bɛ an na k'an jiji adamadenw ma. Nare Ghulam Ahmad ki Nare Takbir. Ensuite, sa sainteté a abordé un point très important, le problème de l'oubli. Il a dit que beaucoup de personnes font le béat, répètent les conditions chaque année, mais ne les appliquent pas réellement dans leur vie quotidienne. Il a donc conseillé de garder les conditions de béat visibles dans nos maisons, de les lire régulièrement et de faire un examen de conscience sincère. Nous devons nous demander chaque jour, est-ce que je vise vraiment selon ces conditions? Mana o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a kumana point dɔ kan min ni nafaba bɛ o la n'o de ye ɲinɛ ye o ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ an caman bɛ yen an bɛ baya kɛ nka dakurunya minnu fɔlen bɛ baya kɔnɔna la an bɛ ɲinɛ o kɔ donc an ta kɔni ye san o san an bɛ segin ka baya kurakuraya k'a sɔrɔ min fɔlen bɛ a kɔnɔ an tɛ ka baara kɛ n'a ye o kumana o la sa ko k'an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ o kumana baya in kan ka se ka to an ɲɛkɔrɔ mun kosɔn an ɲɛ ka to k'a ye k'an hakili jigin a la o kumana an kan ka to k'an yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ fana k'a lajɛ yala laɲini minnu fɔlen don baya kɔnɔ ne bɛ ka se ka baara kɛ ni o ye wa a dabɔra ne ka yɛlɛma min don n yɛrɛ la est-ce que o yɛlɛma in donnen don ne la wa o kumana ko an kan ka to ka an yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ka o lajɛ mun kosɔn an ka baya kana kɛ dakurunya dama ye a ka kɛ waleya ye. Enfin, dans son message de conclusion, sa sainteté a dit que si nous voulons bénéficier des bénédictions et des prières des Messie promis à l'Islam, nous devons vivre selon les conditions de béat
avec sincérité. Il a rappelé que le véritable succès ne se trouve pas dans ce monde, mais dans notre relation avec Allah. Ce succès dépend de notre obéissance, de notre comportement et de nos efforts constants pour nous améliorer. o tɛmɛnɔgɔ ka bɔ yen o kumana a ka kuma kuncɛ kuma la sa a ko imam mahadi alayhi salam ale ka walandaw n'an bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ o la o kumana ko o tɛ se ka sɔrɔ dɛ ko baya ye laɲini minnu kɛ an ye an ka olu ta ka baara kɛ n'o ye k'o don an ka don o don ɲɛnamaya la ka baara kɛ n'a ye mun kosɔn an bɛ se ka nafa sɔrɔ la cogo min na o kumana an tɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo si la o kumana fo an ka nin yɛlɛma ninnu don an ka lahalayaw la min b'a to an bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na. Chers frères et sœurs, le message que nous tirons de ces sermons est profondément lié au thème de notre Jalsa, car une personne qui développe une relation sincère avec Allah, qui adopte l'humilité, la justice et la compassion, devient naturellement une personne tolérante. L'islam enseigne que la foi ne peut être imposée et que chacun doit être libre dans ses convictions. An bɛ min fɔ o la sa o de ye k'a fɔ an bɔra ka nin dakuruɲɛ minnu fɔ a bi tali kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o kuma na jalisa in yɛrɛ a walanda belebeleba la n'o de ye diinɛw ka bɛn ani diinɛw ka yɛrɛma hɔrɔnya a ko ka d'a kan mɔgɔ tɛ se ka kɛ alama ye fiyewu f'a k'a sɔrɔ i ye majigiw ni sabaliw ka olu don i la o kuma na n'i sera ka olu de don i la o kuma na o bɛ se ka kɛ sababu ye e ni mɔgɔw fɛn o fɛn fana bɛ yen a tɛ diinɛ kelen na a bɛ se ka jɛ ka sigi kɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ maa si ma don si gasi la bɛɛ lajɛlen ka hakɛw olu bɔlen don a sira ma. Pour conclure, durant ces 3 jours de Jalsa, nous devons multiplier les invocations avec sincérité, essayer de suivre, écouter tous les discours préparés avec tant d'effort par nos intervenants afin d'atteindre le véritable objectif de cette convention, de mériter les bénédictions de prière offertes par le Messie promis, alayhi salam, pour tous les participants. A ko kuma na an bɛ kuma kuncɛ ni min ye o de ye k'a fɔ o kuma na ni tile 3 min n'an bɛna o kɛ yan nɔ an bɛɛ lajɛlen ka an jija o kuma na walanda minnu bɛna di an ka olu lamɛn o lamɛnnen kɔfɛ an ka se ka o ta ka baara kɛ n'o ye mun kosɔn a bɛ se ka an nafa ani fana mun kosɔn imam mahadi yɛrɛ a ye dugawu min kɛ jalisa la anw bɛ se ka nafa sɔrɔ o dugawu la an bɛ se ka o dugawu dɔ sɔrɔ cogo min na o dɔ bɛ se ka jaabi anw ma cogo min na. À la fin de cette Jalsa, nous devons nous poser des questions. Est-ce que nous avons atteint le but de notre venue? Est-ce que nous sentons un changement en nous? Et sommes-nous capables de partager le message que nous avons entendu ici avec ceux qui n'ont pas pu venir? Que Allah accepte nos prières, qu'Allah fasse de cette Jalsa une source de paix, de bénédiction et de transformation spirituelle pour chacun d'entre nous. Qu'il accorde la paix et la stabilité à notre cher pays Mali et qu'il permette le bon déroulement de cette Jalsa dans tous aspects. Amin. Ako la sa ambe kuma cɛni min ye o de ye k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ ni ala sɔnna ma jalisa na o bɛ taa kun cɛ waati min na an kelen kelen ne nakun kun yera ne nani na wa fɛn minnu fɔra n ye nafa sɔrɔ a la wa o kumana n'i ye nafa sɔrɔ a la i k'i jija i ka se ka baara kɛ n'a ye mun kosɔn ali bɛ a bɛ se ka i nafa cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen o kumana an bɛ dugawu kɛ yarabi o kumana mɔgɔ mɔgɔ sera yan nɔ hɛrɛ la ni baden na ala ka jalisa in sigi kɛ hɛrɛ ye ka kun cɛ hɛrɛ la ka bɛɛ segin ka taa ka yɔrɔw la hɛrɛw la ani ka tila ka dugawu kɛ an ka maliba ye a bɛ gɛlɛya minnu ni degun minnu kɔnɔna la o kumana ala ka bɔda kɛ a ye ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye amin. Takbir! Takbir! Amada du Sénégal, Amada de France, Amada de Niger, Amada de Burkina Faso, Amada de Angleterre, Nare! Takbir!
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Au nom d'Allah, le très gracieux, le très miséricordieux, Mesdames et Messieurs, honorables invités, chers frères et sœurs, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis profondément honoré de m'adresser à vous aujourd'hui dans le cadre de cette bénie jalsa sur un thème d'une importance cruciale dans notre monde contemporain, la tolérance et la liberté religieuse en islam. Alhamdulillah, anga karamɔgɔkɛ min filɛ ɲɛfɛ a ye kuma ta a ye tanga ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ a y'a sinsin Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye foroba hinɛtigi ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. A ye alifatiya kalan ni ka sɔli kɛ Alakira Muhamadu kan sallallahu alaihi wa sallam. O tɛmɛnen kɔfɛ a ko ale bɛ kɛnɛ in jama a ɲɛmɔgɔw ani naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ale nisɔndiyalen don ka kuma ta aw ɲɛfɛ wulada in na ka kuma mawdu'u ka mawdu'u min ni a bɔra ka a fɔ a ko la tolérance et la liberté religieuse en islam. Muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ani koto ɲɔgɔn tala ani sabali ɲɔgɔn kɔrɔ silamɛya ka sira fɛ silamɛya bɛ min fɔ a la. La liberté religieuse, un principe coranique fondamental. L'islam, dès ses origines, a établi un principe clair. La ikraha fid din. Il n'y a pas de contraintes en religion. A ko silamɛya kabini a lasili a y'a jira dakuruɲɛ jɛlen na kɔrɔna kɔnɔ ko jagoya fan si tɛ diinɛ ko la. I n'a fɔ aya bɛ nana ye cogo min na la ikraha fi din. Ces versets constituent la pierre angulaire de la liberté de conscience en islam. Il affirme que la foi doit être un choix sincère, né du cœur et de la conviction, et non imposé par la force. A ko nin aya in a bɛ a sabati silamɛya kɔnɔna na k'a fɔ diinɛ ko la jagoya fan si tɛ a la. Diinɛ yɛrɛ kan ka kɛ o kumana maa min mana a hakili minɛ min bɛna i ka dɔn k'a fɔ a dusukun minɛ a ye min kanu a bɛ o ta k'a sɔrɔ a ma jagoya. Allah le Très-Haut déclarait également: قُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. La vérité émanant de votre Seigneur, que celui qui veut croit et que celui qui veut mécroit. A ko kuranna kɔnɔ sura wɛrɛ bɛ nana ye Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ a ko tiɲɛ o bɔra aw ma yɔrɔ n'a ye maa min diya o ka limaniya o tiɲɛ in na n'a ye maa min diya o tigilama ka kafiriya a ka ban tiɲɛ in ma. Encore, Allah Ta'ala dit: Lakum dinukum waliya din. À vous votre religion et à moi la mienne. A ko yɔrɔ wɛrɛ la kuranna kɔnɔ Ala subhanahu wa ta'ala nana n'a ye a ko aw ta ye a ka diinɛ ye wa ne fana ta ye n ka diinɛ ye bɛɛ n'i ka diinɛ. Ces versets démontrent clairement que l'islam reconnaît et respecte
la diversité de croyances. Ako ni ayan bela jele ba jira cogo jele na k'a fɔ silamɛya ye jɛn di bɛɛ lajɛlen ka diinɛ ta i dan bɛ diinɛ min na diinɛ min y'i kanu k'a sɔrɔ maa si ma diyagoya ka taa fan si fɛ. Nare takbir! Islam! La diversité religieuse, une volonté divine. Le Saint-Coran enseigne que la diversité n'est pas un accident, mais un dessein divin. Allah dit dans le Coran, Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wa ja'alnakum sha'uban wa qabaila lita'arafu. Ô hommes, nous vous avons créé d'un mâle et d'une femelle. Et nous avons fait de vous des nations et des tribus, afin que vous vous connaissez. Ako akana ke maa si kɔnɔ k'a fɔ diinɛ nɔnɔnya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ k'o kɛra ala ɲinama. A ko ayi ala yɛrɛ ka laɲini de ye o ye ala de ye a kɛ o kɛcogo la diinɛ nɔnɔnyaw ka ca diɲɛ kɔnɔ o cogo la. A ko o tuma na kɔrɔna ayan wɛrɛ bɛ nana ye ka jira k'a fɔ nin baara minnu filɛ nin ye n'u ye diinɛ bolofara minnu bɛ walima diinɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ala yɛrɛ de ye a laɲini a ka kɛ o cogo la. Ɔ ala subahana wataala y'a di kɔrɔna kɔnɔ ni aya in kɔrɔ a ye min kala ala subahana wataala b'a fɔ yen nɔ ko aw mɔgɔw ne ala ye aw dan ka bɔ cɛ la ani muso la wa ne ala ye aw kɛ kuluw ye ani kabilaw yaasa a ka se ka ɲɔgɔn dɔn. O tuma na diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw fara-faralen don ka o danfara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko nin ye ala ka kɛ ye nka a t'i n'a fɔ fɛn dɔ min nana ala ɲinama. Nare takbir! Islam! Islam! Et encore, Allah dit dans le Saint-Coran, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ. Si Allah avait voulu, il aurait fait de vous une seule communauté. Mais il a voulu vous éprouver par ce qu'il vous a donné. Ako korona ayan wɛrɛ kɔnɔ ala subahana wataala nana n'a ye a ko n'a kun ye ale ala ja a kun bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen kɛ manton kelen ye diinɛ wɛrɛw kun tɛna sɔrɔ o tuma na mɔgɔ kun tɛ danfara ka bɔ ɲɔgɔn na ala kun bɛ bɛɛ kɛ kulu kelen ye n'a kun y'ale ala ja nka ale ala ye anw danfara ka bɔ ɲɔgɔn na nin cogo la yaasa ka an lajarabi fɛn na a ye fɛn min di an ma. Ainsi, la diversité religieuse doit être perçue comme une richesse et une opportunité de dialogue et non comme une cause de conflit. A ko o sababuya kosɔn diinɛw danfarali ka bɔ ɲɔgɔn na diɲɛ kɔnɔ a kan ka faamuya cogo ɲuman na ko nin ye fɛn ye ala subahana wataala yɛrɛ de ye fɛn min bila dugukolo kan adamadenw ka hɛrɛ bɛ a la nka an kana faamuya k'a fɔ nin ye fɔɲɔgɔnya ani bila ɲɔgɔn na ani kɛlɛ sababuya ye an kana a faamuya ka taa o sira kan. Nare takbir! Islam! Islam! Maintenant, je mets devant vous l'exemple du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam, le modèle parfait de tolérance et celui du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam. Quelques exemples, quelques... Ako la ale bɛna misaliya di an ma misaliya in bɛ bɔ alakira muhamadu de la sallallahu alayhi wa sallam ka d'a kan ale ka misaliyaw de ye misaliyaw bɛɛ lajɛlen na ɲuman ye alakira sallam ye muɲu min kɛ ani sabali min kɛ o tuma na ale bɛna o misaliya dɔw di an ma. À Médine, il établit une société pluraliste à travers la charte de Médine, grandissant les droits des non-musulmans. A ko ka alakira sallam to madina kɔnɔ a ye bɛnkan sɛbɛn signé o tuma na o bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na maa minnu tɛ silamɛw ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw o tuma na olu ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka di o ma alakira sallam y'o papiye labɛn o tuma k'o bɛnkan labɛn. Nare takbir! Muhammadul Mustafa! Lors de la conquête de la Mecque, il accorda un pardon général à ses anciens ennemis. A ko maganda yɛrɛ don alakira muhammad sallallahu alayhi wa sallam a ye yafa di a ye yafa ani muɲu ani sabali a ye o de ta ka a jugu sɛgɛrɛ maa minnu ni o ye juguya nasuguya bɛɛ lajɛlen ta ka ale ni a ka sahabaw sɛgɛrɛ k'o to magansigi la nka maganda yɛrɛ don alakira ye sabali di o ma. Une délégation chrétienne de Najran nana kana bɔ alakira la sallallahu alayhi wa sallam misiri kɔnɔ
wa ka tila ka diɲɛ di u ma u k'u ka bato baaraw kɛ misiri kɔnɔ alakira sɔlɔm ye nin kɛ o ye mun ye dan ye نرى تكبير محمد الخاتم النبي sallallahu alaihi wasallam C'est au jour du jugement. a ko alakira sallallahu alaihi wasallam a ko maa o maa ti silamɛ ye ni o tumana o tigilama a surunali dɔn bɛ maa dɔ la ni e silamɛ dɔ wulila ka taa se o tigilama ma ko ka d'a kan ko a ti silamɛ ye ka taa baga a ma ten a ko alikiyama don ale kira sallallahu alaihi wasallam i bɛ taa ale jɔlen sɔrɔ i ɲɛ. Ainsi, le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam dit Khairun nas man yanfa'u lin-nas. Le meilleur d'entre vous est celui qui est le plus bénéfique pour l'humanité. A ko alakira sallallahu alaihi wasallam ka kuma wɛrɛ filɛ nin ye a ko maaw la sɔn hɛrɛma de ye maa ye maa min ni ale nafa ka bon maa tɔw ye maa min nafa ka bon maa tɔw ye o de ye mɔgɔw la maa hɛrɛma ye. نرى تكبير محمد الروح الأمين sallallahu alaihi محمد wasallam الخاتم النبي sallallahu alaihi نرى wasallam. Ces enseignements démontrent que l'islam protège la dignité et les droits de tous, indépendamment de leur foi. A ko ni warada ninnu bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ silamɛya a kɛɲɛ bɛ ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ k'a di a docogo la a ma diinɛ walima ka bɔ diinɛ na a ma taabolo Et contemporain Mohammed, Imam le dit. ɲuman ninnu an b'o sɔrɔ amadiya a ye a walawala k'a sɛbɛn ka bila a ko silamɛya kan ka cɛri bi ka taa diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni i ka dɔn k'a fɔ kodɔn de ye ani sabali ani ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn magoto silamɛya kan ka cɛri ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o de ye nka silamɛya man kan ka cɛri ni sira wɛrɛ si ye n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn kɛlɛ walima lahalaya gɛlɛn si ye. Messie promis alayhi salatu wassalam a déclaré que la religion ne peut être imposée car elle est une affaire du cœur. A ko imam mahdi alayhi salam y'a sɛbɛn ka bila a ko silamɛya man kan kɛ diinɛ ye diinɛ min bɛ jagoya mɔgɔw kan a ko ayi a ko ka d'a kan diinɛ o ye dusukunnako de ye o tuma fɛn min ye dusukunnako ye a tɛ jagoya mɔgɔ kan a tɛ karaba. نرى تكبير غلام محمد کی غلام محمد کی Yeah. Le cinquième calife, Hazrat Mirza Masroor Ahmad, rappelle constamment dans ses discours internationaux que la liberté religieuse est un droit fondamental donné par Dieu. A ko an ka khalifa duruna hadrat mirza masrur ahmad ayyadahullahu ta'ala binasril aziz a b'a fɔ a ka wajuliw kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la a ko diinɛ ko la daha diinɛ ko la k'a jira k'a fɔ kɛlɛ t'a la a ko nin ye o tuma na droit de ye min ni i ka dɔn k'a fɔ silamɛya ye a sigi o tuma na silamɛya de ye a sigi senna nin cogo la k'a fɔ diinɛ ko la wɔyɔ tɛ a la fiyewu. Aucun État ne doit contraindre un individu de sa foi. A ko diɲɛ kɔnɔ jamana si ɲɛmɔgɔw man kan k'a fɔ ko o tuma na o bɛ jamanaden dɔw diyagoya ka bɔ diinɛ taabolo dɔ la walima k'o don diinɛ taabolo dɔ la o ma kan ka kɛ. La paix mondiale dépend du respect mutuel entre religions. Yaasa o tuma na paix n'o ye bɛn ye ani basigi ani daha o ka se ka sabati diɲɛ kɔnɔ o gulonlen bɛ fɛn min na o de ye ka bɛɛ lajɛlen bonya ka da i ka faamu kan ani ka limaniya kan o de تكبير خليفة المسيح الخامس zindaba. La justice, condition essentielle de la tolérance. Allah Ta'ala dit dans le Coran, La yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Le Coran insiste également sur la justice, même avec ceux qui nous avons des différends. Il dit que la haine pour un peuple ne vous incite pas à être injuste. Soyez juste. Cela est plus proche de la piété. A ko kuranna y'a jira k'a fɔ ni an b'a fɛ bɛn ka sabati diɲɛ kɔnɔ daha ka sabati diɲɛ kɔnɔ o bɛ kɛ ni sira min ye o dɔ ye tilelenya de ye ka tile mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko ala subahana taala ko a kana sɔn cogo si la mantɔn dɔw maa dɔw olu kɔniya walima olu ka juguya aw dusukun na o ka aw bila k'a fɔ ko a tɛ tilenya waliya maa dɔw ka dimi min bɛ aw la ko ka aw ɲɔni ka bɔ tilennenya sira kan k'a kana sɔn ka kɛ a ye to tilennenya sira kan tuma bɛɛ lajɛlen na k'o de ye ala ɲɛsiranya ye.
Ensuite, Allah Ta'ala dit dans le Saint-Coran, La yanhakumullah anil ladhina lam yukatilukum fid din, wa lam yakhrujukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu alayhim. Allah ne vous défend pas d'être bienfaisant et équitable envers ceux qui ne vous ont pas combattu à cause de la religion. Ces versets clairement établissant un principe universel, la justice et la bienveillance doivent s'appliquer à tout. Ako Allah subhanahu wa ta'ala nanna ye Qur'an kono suran warala ako Allah subhanahu wa ta'ala ti aw bali ka bo mauma mamunu ma aw kele aka dine kula Allah ti aw bali ko akana teriya ke ulu mo fe wala ma akana nyumaya ke ka nyeshi ulu ma Allah subhanahu wa ta'ala mamunu ma aw kele mamunu ma aw jagwa ka aw bali ka dine kula Allah ti aw bali ko akana anama diya ke o fe ka nyumaya ke uye awo wa kilenya fana ay kilenya ta ka ulu segere ako nu wala na nu be ajira annaka fo Allah subhanahu wa ta'ala mako be kilenya de la mami ni okumana ama ijagwe amasima ni kele na srafo yi ako e kanga anamadia okumana anteria sra ta ga nyeshi otikila mama ko ode kilenya yi wa ode binan basigi. L'islam condamne toute forme de l'extrémisme. Le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit ad-dinu yusrun, la religion est facilité. Ako dine kula karabali nasuga bela jele ani okumana kele walma okumana karabali dine kula ako dine fanshima jenaye ala kira sallallahu alaihi wasallam kadakuniya do ajira ako adinu yusrun ako dine noya de dine tabulo noya de jagoya ko ti dine fanshife. Nare takbir. Muhammadul Mustafa. Muhammadul Khatam Nabiyyin. Nare takbir. Allahu akbar. Encore le Coran, Allah Ta'ala dit Man katala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil arzi fakannama katala an-nasa jami'a. C'est-à-dire Allah Ta'ala mentionne dans le Coran que c'est lui qui tue une personne innocente. C'est comme s'il avait tué toute l'humanité. Ako Qur'an sura wara kono Allah subhanahu wa ta'ala ya fo ako maoma ni ede nindo fa ede mado fa kasoro otikla mama ma fa ako ojurumu bi na fo e kien ma bela jere ni fa ako Allah subhanahu wa ta'ala ni fo Qur'an kono ka ambaba ka bo mana ka mo bone o nina te kasoro uma falike. Ces enseignements rejettent clairement toute violence commise au nom de la religion. Ako nu walanda fion fe mbola ka foti ni mela jelen mba jira anaka fo dine kula jagoya ani kele o fanshiti dine kula dine fanshi ma jenaye. Aujourd'hui, le monde fait face à des défis majeurs: conflits religieux, intolérance, discrimination. Dans ce contexte, le message de l'islam est plus pratiquement que jamais. Ako bi dine kono anyebe okumana kelawla dine fa bela jelen fo fonyo obe dine kola okumana ani shiawulma nasraw ani okumana sabali nyongoro o mini otika soro sabali balia nyongoro dine kono ako o feon fe flaniye o de kem o de nyonyale no dine kono ako ni srafe islamiyabe wala na jelen de di ama wala na mi ni ale be amblasra ko sobe amsika bon nu ko na chukomi. Le message de l'islam, c'est de respecter la liberté de conscience. Ako islamiyabe wala na folo mindi ninkola o de ye ka anama deun okumana o ka haklinata o ka kundina ka okuma a respecter ka abunye ka anama deun bunye no ka haklinata no ka famu. Promouvoir la dialogue interreligieux. Ako dine oni nyonche ka baro ka dine oni nyonche ka nyon la famia ka sura makene kele ya makene woyoyi o ya nasra do yemi bisa kan ben. Défendre les droits humains. Ka anamadenw ka hakɛw ka ale défense ta ka anamadenw ka hakɛw kɛlɛ kɛ ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ di a dicogo la. Construire des ponts plutôt que des murs. O kumana ka anamadenw ka pont de jɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na ka na ni nasiraw ye min bɛ se ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na nka an kana na ni nasira foyi ye min bɛ kɛ kogo ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw bali ka bɔ ɲɔgɔn ma. La devise de la Jamaat Ahmadiyya, amour pour tous, haine pour personne, est une réponse puissante aux divisions du monde moderne. Ako de sababuya ko so Ahmadiyya yɛrɛ ka dakurunya ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko kanu o de bɛɛ lajɛlen ta ye kanu de bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ
o kuma na kɔniya ani juguya o tɛ ta ka maa si sɛgɛrɛ a ko nin de ye walandaw la belebeleba ye k'a ɲɛsin diɲɛ ma. Jamaat Islamic Ahmadiyya. Zindabad. Nare Takbir. Allahu Akbar. Jalsa Salana Mali. Zindabad. Chers frères et sœurs, on nous a invité, l'islam est une religion de paix, de tolérance et de liberté. Il nous enseigne que la foi ne peut être imposée. La diversité est une bénédiction. La justice est une obligation. L'amour est la voie vers la paix. Ako an balimaw silamɛya bɛ min fɔ o de ye k'a jira k'a fɔ diinɛ o bɛ daha de ko fɔ o bɛ muɲu de ko fɔ o bɛ ko to ɲɔgɔn ta la diinɛ bɛ o de ɲini o tuma na min bɛ ɲini an fɛ sisan walima an bɛ min faamuya ninnu walanda ninnu kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ o de ye k'a fɔ adamaden ka dusukunnata a ka limaniya o man kan ka jagoya limaniya man kan ka jagoya mɔgɔ kan diinɛ man kan ka jagoya mɔgɔ kan o tɛmɛnen kɔfɛ an k'a faamuya k'a fɔ diinɛw nɔnɔɲa minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ nin ye ala yɛrɛ ka hɛrɛ ye ala ka kɛ don nka ko tɛ ko adamaden dɔ de walima maa wɛrɛ de y'o sigi diɲɛ kɔnɔ yaasa ka tiɲɛni kɛ ala yɛrɛ ka ko kɛlɛ de don o tɛmɛnen kɔfɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ tilennenya ye o de kan ka sabati diɲɛ kɔnɔ ka tilennenya sabati o tuma na sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani o tuma na ɲɛnamaya serige bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛnen kɔfɛ kanu ɲɔgɔn kanu o tuma na o de ye daha sira ye ka ɲɔgɔn kanu o de bɛ na ni daha ye o an kan ka ninnu point dama dama de faamuya wala bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Mes frères et sœurs, avant de terminer mon discours, je voulais vous dire que nous sommes venus sur cette terre à travers nos parents, le père et la mère. C'est des parents qui nous ont amené une source que nous avons là sur cette terre. Maintenant, d'aller ici dans l'autre le monde, ça aussi c'est un autre père. Ça, c'est le père spirituel, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Imaginons quelqu'un, son papa est en train de décéder, son père. Et avant de mourir, il lui conseille quelque chose. Voilà, moi je vais rendre mon âme, mais je te conseille de faire ça et ça et ça. À quel point ce message est important pour un enfant qui est obéissant vers son père. Pareil comme ça, notre très cher prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le dernier grand rassemblement, c'était Hujjatul Wida. C'était à peu près 40 jours après que le saint prophète a rendu le lampe. Et c'était le dernier discours que le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam avait fait devant un grand nombre de personnes. Dans ce discours, le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit quel mois nous sommes. Alors, les Sahaba avaient tellement respectueux, ils ont dit au prophète d'Allah, si vous connaissez, nous sommes dans quel mois. Si vous allez dire nous sommes tel mois, on est dans ce mois. Ça, c'était le respect. Le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, est-ce que nous ne sommes pas dans le Zulhajj? Sahaba dit, oui, nous sommes dans le Zulhajj. Il dit, est-ce que nous ne sommes pas de 9e de Arafat, 9 Zulhajj de Arafat? Dit, oui, Rasulullah. Le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, nous sommes parmi le meilleur mois de Hajj, meilleur jour, le meilleure place. Et voilà, le Kaaba est devant vous. Mais quelque chose qui est encore plus honorable, plus respectueux que ce Kaaba, plus respectueux que le Zulhajj, plus respectueux que tout. Il a dit, l'honneur d'un musulman, le sang d'un musulman, le bien d'un musulman, l'honneur d'un musulman, le sang d'un musulman et l'honneur, respect et le bien d'un musulman est sacré. Est sacré plus que le Hajj, plus que ces jours, plus que cette Mecca. Est-ce quelqu'un parmi nous qui va aller commencer à casser le Baytullah? Personne. Même s'il ne pratique pas l'islam, il ne va jamais oser. Mais le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, un de ton frère, son respect, son bien, son sang est plus sacré que tout. Plus que Zulhajj, plus que Hajj. Et le saint prophète a tellement insisté, il a posé 3 fois question. Est-ce
Est-ce que je vous ai transmis? Hal ballaghtu? Est-ce que je vous ai transmis? Hal ballaghtu? Est-ce que je vous ai transmis? Tous les sahaba ont dit, Naam ya Rasulullah, vous avez bien transmis. Et le saint prophète dit, oh Allah, reste témoin, j'ai transmis mon message. Et le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam à ce jour, il a dit à ses enfants, ceux qui sont devant moi, ceux qui sont en train de m'écouter, transmettez ces messages, ceux qui sont absents, ceux qui ne sont pas présents. Et le saint prophète a donné cette responsabilité à nous, de tous les temps, de tous les jours, transmettre ce principe essentiel au milieu de nous, dans les familles, au milieu où nous vivons, que non. Le musulman ne nous attaque jamais à un musulman. Il ne jamais prendre usurper le droit de quelqu'un, voler le bien de quelqu'un, blesser quelqu'un, humilier quelqu'un. Ça, ce n'est pas musulman. Ça, c'est mon prophète avant de mourir, c'est mon papa, qui je vais le joindre après la mort. Et c'est mon papa qui va m'emmener dans le paradis. Ça, c'est son conseiller qu'il m'avait donné. Et il m'avait dit de transmettre. Et je suis en train de transmettre. J'ai accompli le devoir de mon papa. Ça, c'est un wasiyat, un testament de mon prophète sallallahu alayhi wa sallam. Si, depuis l'islam, à ce jour de discours jusqu'à aujourd'hui, dans toutes les maisons des musulmans, cette prêche a été faite tous les jours. Mon enfant, il ne faut pas blesser quelqu'un, ni physiquement, ni avec verbalement, ni usurper les droits de quelqu'un. Si tu fais comme ça, c'est plus grave que d'attaquer le Mecca, le jour de Hajj même. C'est plus pire que ça. Ça, c'est le message que notre bien-aimé prophète sallallahu alayhi wa sallam a nous donné. C'est notre devoir de garder ce message devant nous. Chaque fois quand quelqu'un qui fait insulter à quelqu'un, qui prend le bien de quelqu'un, qui lui blesse physiquement ou bien moralement ou bien dans quel que soit, c'est auprès d'Allah, c'est un péché très très grave. Plus grave que d'aller attaquer le Makkah le jour de Hajj. Qu'Allah bénisse cet rassemblement et qu'Allah nous permette de comprendre les enseignements que notre très cher prophète sallallahu alayhi wa sallam et les conseils, le testament qu'il nous a quittés. Amin. Nare Takbir! Muhammad Mustafa! Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare Takbir! Alhamdulillah, an karamɔgɔkɛ kuma kuncɛ kuma na a ye kuma kuntagalajan fɔ nka an bɛna tɔmɔtaw tɔmɔ a la. A ko an ka diɲɛ labɔ sababu o ye an masaw de ye, an baw an'an faw. O de kɛra an ka diɲɛ labɔ sababu de ye. A ko nka saya kɔfɛ alikiyama don fa wɛrɛ bɛ an na min ni an ka diɲɛ fa tɛ kelen ye. O ye diinɛ ko nasira fɛ an ka kiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ale de ye an fa ye alikiyama don, ale bɛna an bolo minɛ ka taa n'a ye alijinɛ kɔnɔ. A ko o kuma na an fɛn o fɛn filɛ nin ye a ka k'i n'a fɔ an fa fatotɔ la a ka wasiya dɔ fɔ an ye, o kɔrɔ ye a ka bilasiralikan dɔ fɔ an ye k'a fɔ n den ne ka waati sera ne bɛna fatu nka n b'a ɲini i fɛ nin koɲɛ in ani nin koɲɛ in ani nin koɲɛ in kana sɔn cogo si la i k'o kɛ n kɔfɛ. A ko ni an ye den ɲuman ye an kan ka o dakuruɲɛw o ladilikanw minɛ cogo jumɛn de la yala an man kan ka minɛ ni barika ye wa? A ko cogo kelen la an fa diinɛ ko nasira fɛ n'o ye alakira Muhammadu ye sallallahu alaihi wa sallam a ye ɲɔgɔn lajɛrɛ belebeleba min kɛ ni o kɔfɛ a ma balo ka tɛmɛ tile 40 ɲɔgɔn na kan n'a fatura a bɛ fɔ o ɲɔgɔn lajɛrɛ in ma ko hijjatul wada. O kuma na o hiji kɛnɛ kan alakira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a ye silamɛjama bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. O silamɛjama bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan alakira sallam y'o ɲininka. A ko sahabaw ko an bɛ kalo jumɛn de kɔnɔ? A ko alakira sallam ka sahabaw o tun bɛ kira bonya fo ka taa tɛmɛ a da kan. O t'a fɛ ka bila kira yɛrɛ ɲɛ ni kuma ye. Kira ye nin ɲininkali in tɛnku o la ko an bɛ kalo jumɛn kɔnɔ? O ko ala n'a kira de b'a dɔn. Kira ni e ye kalo min fɔ an yɛrɛ bɛɛ bɛ sɔn ko an b'o kalo de kɔnɔ.
o alakira salam ko an bɛ hiji kalo de kɔnɔ wa hiji kalo tile joli na a tile kɔnɔntɔnnan don n'o ye arafa don fana ye wa alikaba filɛ nin ye an ɲɛfɛ a ko o tuma na sahabaw silamɛw an bɛ kalo kɔnɔ kalo min ka bon ka tɛmɛ kalo tɔw kan an bɛ don kɔnɔ don min ka bon ka tɛmɛ don caman kan wa an filɛ nin ye alikaba ɲɛfɛ n'o ye i ka dɔn ka fɔ lahɔrɔmaso ye so min ka bon so bɛɛ lajɛlen a ko o tuma na ne bɛ ladilikan min fɔ aw ye a ka hakili to a la a ko fɛn wɛrɛ bɛ yen fɛn min ni o ka bon ka tɛmɛ nin kalo in kan fɛn min ni o ka bon ka tɛmɛ bi don in kan fɛn min ni o yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ alikaba cili kan a ko o ye jumɛn ye silamɛ dɔ ni silamɛ dɔ ka nafolo a ko i balima silamɛ o tuma na a ka danbe a ka nafolo a n'a ni ninnu ka bon i bolo o kan ka bonya i bolo ka tɛmɛ nin kalo in kan n'o ye hiji kalo ye o kan ka bonya i bolo ka tɛmɛ bi don in kan n'o ye arafa don ye wa o kan ka bonya i bolo ka tɛmɛ alikaba yɛrɛ kan a ko ka d'a kan ni maa min ye dangari i balima silamɛ o tuma na a ka nafolo la i y'a ka nafolo buruja i ye dangari a nin na i ye a bonɛ a nin na walima i ye dangari a ka hɔrɔnya la a ka danbe la a ko a b'i n'a fɔ o tuma na e ye alikaba de ci ka bɔ yen wa i bana nin kalo in na i bana bidon na a ko o tuma na ko silamɛw nin kuma min fɔlen filɛ nin ye aw ye a y'a mɛn wa sababu ko y'a mɛn a ko o tuma na ne bɛ aw ɲininka kɛɲɛ saba hali balagtu ko yala ko ne mamadu ye laseli kɛ aw ye i n'a fɔ n kan ka lase cogo min na wa sababu ko awɔ a ko yala ko n y'a lase wa sababu ko awɔ a ko yala ko n y'a lase wa sababu ko awɔ siɲɛ saba a ko waati alakira salam sɔrɔ k'i bolo kɔrɔta a ko allahumma fashhad n tigi ala n b'i kɛ seere ye o bɛɛ lajɛlen fana seereya k'a fɔ ko ne y'a lase o ma ala n b'i kɛ seere ye a ko waati alakira salam sɔrɔ ko sahabaw ma a ko n ye min fɔ aw ye nin ye ten minnu filɛ nin ye kɛnɛ kan a k'a lase maa wɛrɛw ma minnu tɛ kɛnɛ kan yan nɔ olu fana k'a lase o kɔmɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen k'a lase ɲɔgɔn ma ka taa karamɔgɔkɛ ko o la ale yɛrɛ jɔlen filɛ yɔrɔ min na ale ye o ladilikan kelen kelen ale o de segi k'a lase aw ma a ko bɛɛ lajɛlen kan ka nin de lase ɲɔgɔn ma ka taa wa ni ladilikan in kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen hakili la o cogo la balima silamɛ dɔ a ka nafolo a ni o tuma na a ka danbe ninnu kan ka kɛ fɛnw ye fɛn min ka bon i bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan wa n'i ye dangare ninnu na ka ban a ko o tuma na jɔlan foyi t'i bolo bilen o tuma na ale a ye kuma min fɔ ka taa ni ka segin kuma la kolomaw de ye nin ye ka jira k'a fɔ silamɛya kɔnɔ a dagalen tɛ fan si fɛ silamɛ dɔ ka taa dangare silamɛ wɛrɛ la k'a bɔnɛ a nin na walima ka a ka nafolo ka o ndaraki ka bɔ a la ka hɔrɔnya tiɲɛ k'a ka danbe tiɲɛ a k'o dagalen tɛ fiyewu alakira sɔrɔ min ka nin ladilikan kɔnɔna na alakira min ye an bɛɛ lajɛlen fa ye fa lakika kɔni ka d'a kan faya tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ da diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ de ka d'a kan alikiyama don n fa de ye nin ye n ba de ye nin ye o tɛ mago ɲɛ alikiyama don nka faya min ni o ye faya lakika ye o de kira ka faya ye ka d'a kan alikiyama don ale bɛ se ka mago ɲɛ an ye wa ale bɛ se ka an bolo mɛn ka don n'a ye alijinɛ kɔnɔ wa o fatutɔla ka ladilikan de ye nin ye a ko silamɛ si ma kan ka ɲinɛ nin kɔ a b'o de kɛ a ka kuma laban ye. نرى التكبير محمد المصطفى محمد الخاتم النبيين محمد الروح القدوس محمد الروح الأمين نرى التكبير الله أكبر. Si un élève, il beaucoup respecte son maître, son enseignant, il dit mon maître, ça, bon, mais il ne mémorise pas les leçons. Il ne fait pas ce que on lui a dit. Est-ce que l'enseignant est content? Même si l'enfant, il fait tous les nara, mais s'il ne fait pas ce qu'on lui dit, l'enseignant, il n'est pas content. Le saint prophète, sallallahu alayhi wa sallam, il nous a dit, Talbul ilmi farizatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Acquérir la connaissance, c'est obligatoire. Ce n'est pas surjugatoire. Ce n'est pas nafal, ce n'est pas sunnat, c'est faraz. Si quelqu'un n'a pas fait zohar prière, fajr, zohar, asar, maghrib, il a fait péché. Parce que la prière, c'est obligatoire. Acquérir la connaissance, c'est obligatoire, faraz. Et quand on ne fait pas le faraz, on est en train de faire des péchés. C'est pour cela Allah Ta'ala nous enseigne cette dua dans le Saint-Coran. Wa qul rabbi zidni ilma.
Dites-moi, Allah augmente nos connaissances. La connaissance qui nous donne la force, la connaissance qui nous donne les ailes pour avancer, pour faire des choses, pour ne pas faire des choses. C'est la connaissance qui va faire si je vous donne à manger où il y a le poison, et vous le savez qu'il y a le poison, vous avez cette connaissance qu'il y a le poison, vous n'allez pas avancer et manger parce que c'est la connaissance qui va vous dire, ah, il ne faut pas faire, tu vas mourir. Si voilà la rivière, si on va prendre 2 personnes, on va jeter dans la rivière, c'est lui qui a la connaissance de nager, il va se sauver. C'est lui qui n'a pas la connaissance de nager, il va se noyer. Ce monde-là, c'est lui qui va passer dans ce monde avec succès, c'est lui qui a la connaissance et il met la connaissance à pratique. Qu'Allah fasse que nous augmentons à travers ces jalsa dans les connaissances. Et que ces connaissances nous donnent l'énergie, la force, qui nous donne capacité d'avancer encore et emmener encore le monde entier avec nous envers la paix, envers le succès sous le drapeau de Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ako ale be min fara o ka o de ye ako kalanden ɲuman de ye kalanden ye min ni a be a karamɔgɔ kan labato ni ka fɛn kɛ fɛn min ni karamɔgɔ b'a ɲini a fɛ a ko yala ni kalanden min a kololen bɛ karamɔgɔ ye nka karamɔgɔ bɛ walanda minnu d'a ma ko a ka a ta a tɛ sɔn ka walandaw ta a tɛ sɔn k'o durusi ko yala o bɛ diya karamɔgɔ ye wa a ko o tuma na dɔnni o bɛ an nafa kosɛbɛ yasa an ka se ka nafa sɔrɔ an ka kɛtaw la a ko dɔnni de b'a to an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la nka i bɛ ko o ko kɛ n'a dɔnni t'i la a ko i kɛ ka go ka nafa sɔrɔ a la a ko o la dɔnni o de bɛ fanga di an ma o de bɛ farifoni di an ma o de bɛ kama di an ma yasa an ka se ka ji di o kumana an ka ɲumanyaw la yasa an ka se ka kojuguw fana k'olu ye k'o to yen dɔnni de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ a ko misaliya bolo ma ni dumuni dira maa dɔ ma ko k'a dun pɔsɔni b'a kɔnɔ n'a y'a dɔn k'a fɔ pɔsɔni b'a kɔnɔ o kumana o dɔnni de b'a kisi ka bɔ o dumuni dunni ma a ko ni maa fila minɛna ka taa o ma danga na ko o kiro ba kɔnɔna na dɔnni bɛ nɔni a tɔgɔ di o dɔnniya bɛ maa min na o de bɛ kisi o kuma a dɔnniya tɛ min na a tɛ kisi a ko dɔnni jɔyɔrɔba de b'a la o de kama alakira sallallahu alaihi wasallam y'a fɔ a ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima a ko ka dɔnni ɲini wajibi don farida don silamɛ cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen kan a ko alakira sallam ko farida dɔ kunya de fɔra a ko a misala bɛ n'a fɔ seli farida 5 ye farida ye cogo min na i kan k'a kɛ wajibi la n'i m'a kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ a ko alakira sallam ye nin fana kɛ farida de ye kɔrɔ ye silamɛ man kan ka kɛ kunfin ye a ko o la an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ kala kɛnɛ fana de kan an kan ka lamɛnni kɛ ka ɲɛ ka jija cogo bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ ka fara an ka faamuyaw kan o de bɛ kɛ sababu ye ka an fari foni yasa an bɛ se ka ɲuman caman kɛ yasa an bɛ se ka juguman caman ye ka to yen a ko o la dɔnni fɛn denni tɛ fɛn do fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ alakira sallam y'an su ka kɛ dɔnni ɲinini na wa an ka jija an ka kɛ dɔnni ɲinibagaw ye an ka kɛ dɔnnibagaw fana ye. Nare takbir Muhammad Mustafa. C'est la but pour laquelle Messie Maoud nous a convoqués ici dans le Jalsa, pour que nous puissions augmenter dans la connaissance, pour que nous puissions écouter les connaissances et que nous pouvons garder dans notre cœur. Parce qu'une connaissance qui est dans le cœur, quand on va partager, ça va grandir encore, enrichir encore. Même si vous dépensez, ça ne va pas finir. Et c'est là que nous avons amené après la mort. Nous sommes l'architecte de notre bâtiment que nous sommes en train de construire dans notre cœur, dans lequel Allah va venir, dans lequel nous allons vivre après la mort. Et ce bâtiment-là, ça peut être construit que seulement à travers la connaissance religieuse. Qu'Allah fasse que cet rassemblement amène beaucoup de bénédictions et qui nous augmente dans les connaissances jour en jour. Amin. Allahumma amin. Ako doni nafa o bonya kama korona kono Allah subhanahu wa ta'ala an kalan dugaw la dugaw min konona ako rabbi zidni ilman ko anga ni dugaw fo ka fo ala ntigi ala njiri doni na ni ye dugaw keren ye ala ye min fo korona konona ako o sababu ya de koso imam mahdi alayhi salam ay jalsa en fana sigi singa yasa ale mahdi no fe mo be se ka na sanwosa kana kile saba ke nyonga yasa ka do fara nyonga famyaw ka dɔ fara o kumana o ka dɔnniw kan a ko dɔnni o de bɛ se ka an dɛmɛ ka se ka niyɔrɔba sɔrɔ alikɛma don a ko saya kɔfɛ an bɛ taa don arijinɛ min kɔnɔ na o arijinɛ so nɛɛmalenw a ko an yɛrɛw de bɛ o arijinɛ so ninnu jɔ o ma an ka arijinɛ so ninnu jɔ
ni faamu de ye ani dɔnni o kumana n'i bɛ ka baara min kɛ n'a dɔnniya t'i la i bɛna i ka arijanaso i bɛna a jɔ cogo di o kumana ni an ye an ka dɔnniyaw jidi diinɛ ko nasira fɛ o de b'an fari foni o kumana an ka baara ɲumanw kɛli fɛ o bɛ kɛ sababu ye fana ka an ka arijanaso ka a jidi kosɛbɛ ka yakubaya a ko ala ka a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye ala k'an ka dɔnniyaw jidi. Merci. Jeune, نعرة تكبير محمد مصطفى خليفة المسيح الخامس. jeune avec moi dans la prière silencieuse, dans les prières, dans votre langue natale. Vous pouvez adresser votre Allah, le Créateur. Il connaît toutes les langues. Allah parle le bambara aussi. Donc, vous pouvez lui adresser dans ces langues-là que moi, Allah, augmente-moi dans la connaissance. Moi, Allah, accorde-moi ton amour. Allah, illumine mon cœur. Allah, purifie mon cœur. Et Allah Ta'ala, bénit cette rassemblement. Ako kuma laban na amna wulada in na sigi amna a wule ni dugaw de ye ako amna jɛ ka dugaw kɛ sisan ako dugaw in kɔnɔna na bɛɛ k'i hami fɔ ala ye kana i bɛ kan min mɛn ka d'a kan ko ala bɛ kan bɛɛ lajɛlen mɛn a ye bamanankan ta ko hali n'i y'a fɔ bamanankan na o kumana ko ala b'a mɛn kan bɛɛ lajɛlen a ko i bɛ se k'a fɔ ala ye wa dugaw in kɔnɔna fana na ko an ka ala deli yasa ala ka an ka faamu an ka dɔnniyaw ala ka o jidi ala ka an ka dusukun ala ka o nɔrɔya ala ka an ka alamaya ala k'o jidi cogo min a ko an ka nunu yɔrɔ ninnu don an ka dugaw kɔnɔna na inshallah. Dua. Amin. Allahumma amin. آمين. نعرة تكبير نعرة تكبير محمد مصطفى محمد مصطفى غلام أحمد كي غلام أحمد كي خليفة المسيح الخامس خليفة المسيح الخامس نعرة تكبير. Maintenant, c'est les impressions des invités, impression des invités. نعره تکبیر نعره تکبیر. Assalamu alaikum. Wala ni ala sɔnna ma an bɛna wele bila an ka dunanba mɔgɔ damadɔw ma o kumana o kana kana dakuruɲɛ damadɔw fɔ o kumana o mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ donc an ye Niger Amir Sahib Niger Asad Majid Sahib. Quelques mots s'il vous plaît. نعره تکبیر نعره تکبیر. امجد نیجر امجد نیجر نعره تکبیر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Chers frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je voudrais transmettre les salutations de tous les frères et sœurs de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Niger à tous les frères et sœurs d'ici de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali. Amir Sahib Niger aka foli kɔfɛ a ko a bɛ Niger jamakulu bɛɛ lajɛlen jamaatu membre bɛɛ lajɛlen o ka folikanw fana a bɛ o lase Mali jamaatu bɛɛ lajɛlen ma. Par la grâce d'Allah, c'est la première fois que j'assiste à votre Jalsa Salana
Et c'est un honneur. En même temps, nous avons aussi, ou nous sommes en train d'apprendre beaucoup de choses de votre expérience. Ako ninye ashiya fɔlɔfɔlɔ ye ale kana tali kɛ anw ka jalisa la tiɲɛna u ye fɛn minnu ye a bɛ soma samabɔ o kumana u ye walanda caman sɔrɔ an ka nin jalisa nin kɔnɔna la. Où que nous allons dans le monde, n'importe quel jalsa, que ce soit au Mali, que ce soit en Grande-Bretagne, que ce soit au Niger, Burkina, Amérique, quelque part dans le monde, on assiste. C'est le même sentiment que nous avons, le sentiment de fraternité, de famille de Hazrat Messie promis alayhi salatu wassalam et Imam Mahdi des derniers temps. Et c'est ce sentiment que j'ai ici aussi, que c'est pas étrange. J'ai l'impression que je suis à la maison. Ako imanata diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ jamaatu bɛ yɔrɔ min na ni jalisa bɛ ni i taara yen nɔ o kuma na ko a bɛ n'a fɔ i bɔra i ka so i taara i ka so an bɛɛ lajɛlen ye balima ye ka da kan an bɛɛ lajɛlen ye Imam Mahdi somɔgɔw ye ko o bɛ cogo min na ale nanen yan fana o cogoya kelen de don donc k'a kɛra i b'a fɔ ale fana bɔra a ka so ka na a ka so ka na a balimaw cɛ la. À la fin, je vais vous laisser avec cette prière, qu'Allah fasse que la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali puisse progresser davantage et que le message du Messie promis Imam Mahdi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, puisse arriver dans tous les coins de ce pays et que toutes les ethnies puissent accepter l'envoyé de Dieu qui a été prophétisé par le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam, le Messie promis Imam Mahdi des derniers temps. O la sa k'a b'a ka kuma kuncɛni min ye o de ye dugawu ye a bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamaatu cari ka taa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'a to siya o siya bɛ Mali la yan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka alakira sallallahu alaihi wasallam a ka cɛ kofɔlen n'o ye Imam Mahdi ye o ka walanda faamu ka tugu o kɔ cogo min na. Et dernièrement, une prière pour le Mali, le Burkina et le Niger, qu'Allah fasse que la paix puisse s'installer dans nos pays et qu'on puisse se débarrasser du terrorisme et que ces 3 pays puissent progresser davantage et que Allah met beaucoup de bénédictions dans ces 3 pays, Inch'Allah. Donc, ko abe dugawu kɛ fana an ka jamana 3 ninnu Mali, Burkina, Niger o kumana jatigɛ wale min n'o carinen don ala bɛ se ka o ban cogo min na ka bɛn na nin jamana ninnu kɔnɔ ani ɲɛtaga ka o na nin jamana ninnu kɔnɔ. Amin. Jazakumullah. Asnal jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nare takbir. Ahmadiyya Niger. Ahmadiyya Niger. Nare takbir. Allahu akbar. Ni o bɔra ye an bɛ wele bila Naib Amir Sahib Burkina Faso n'o ye Monsieur Kabore Suleiman Sahib donc a fana kana dakuru ɲɛ 2 da an tulo kan. Nare takbir. Ahmadiyya de Burkina Faso. Ahmadiyya de Burkina Faso. Nare takbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, je vous adresse au nom de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Burkina Faso, de Ami Saïd Ahmad Kama et de la délégation qui m'accompagne, accompagné de Koudamoul Ahmadiyya, Lajina Imaïla et moi-même. Nous vous disons Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes très honorés d'être parmi les invités de cette 17e Jalsa Salana. Et je voudrais remercier Ami Sav du Mali et tout son staff. Je remercier très sincèrement pour cette invitation, pour l'accueil et le confort dans lequel nous avons été installés. Donc, Naib Amir Sahib Burkina Faso a ye kuma ta a ko Burkina Amir Sahib o tɔgɔ la ale ani a jɛɲɔgɔn minnu nana Khudamuw la lajinaw la ani a tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka fara ale yɛrɛ kan o kuma na ko u b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu
a ko n'o bɔra yen a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Amir Sahib Mali ma. O kuma na a ye kunbɛcogo ɲuman min ta ka u sɛgɛrɛ ani bisimilali ɲuman min ni a ye o bila o kɔnɔna la a bɛ a fɔ o la kosɛbɛ kosɛbɛ ani a ka baarakɛɲɔgɔn a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Je voudrais vous encourager, les Ahmadis du Mali, les membres Ahmadis de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali, vous encourager beaucoup, vous féliciter pour le progrès que je constate. Et je connais un peu l'histoire de la Jamaat du Mali et je lis qu'il y a progrès, il y a des progrès. Je vous dis ça parce que c'est un œil extérieur qui vous parle. Peut-être que vous êtes dedans, vous ne voyez pas, mais quand quelqu'un est dehors, souvent, il peut faire la lecture. Et je vous félicite. Je vous félicite parce qu'il y a beaucoup de progrès, il y a beaucoup d'améliorations. Et si on n'était pas dans l'AES, j'allais être jaloux. Mais je ne vais pas être jaloux. Je suis très content et je vous encourage fortement. Donc, a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bi foli ani farifoni dakuruɲɛ a bi o fɔ maliyɛnw ye kosɛbɛ. A ko ka d'a kan ale bi dɔɔnin dɔn Mali jamaatu o ka tarikhu la. A ko o kama sa ale ɲɛ b'a la k'a fɔ ɲɛtaga bɛ yen nka o n'a ta bɛɛ a bi a fɔ aw ye ale bi aw ka dɔ fara cɛsiri kan. A ko n'ale ko ɲɛtaga bɛ yen ko ale ye mɔgɔ min ye ale ye kɔkanmɔgɔ de ye ka d'a kan kuma dɔ la n'i bi ko yɛrɛ kɔnɔ i ti fɛn dɔ ye mɔgɔ min bi kɔkan o bi dɔ y'a la e min b'a kɔnɔ e ti o y'a la ko o de kama a bɛ k'a fɔ ko ɲɛtaga bɛ yen o kumana a bɛ dugawu kɛ ala ka dɔ fara o kan wa ko n'a y'a sɔrɔ an bɛɛ tun tɛ AES an bɛɛ tun tɛ o jɛkulu nin kɔnɔ ko ale tun bɛ sɔn ka kelenya anw na nka alhamdulillah an bɛɛ lajɛlen bɛ o jɛkulu kɔnɔna la o kumana a bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka dɔ fara o ɲɛtaga kan. Avant de terminer mon propos, vous avez reçu beaucoup de conseils aujourd'hui. Et j'espère que chacun a écouté et que chacun va faire son maximum pour mettre ça en application. Je voudrais joindre ma voix à celle de Amir Sahib du Sénégal et de tous ceux qui m'ont précédé ici et qui vous ont donné pas mal de conseils. Je voudrais vous ajouter un conseil et vous encourager à cela. Ce conseil, c'est l'union. Tout groupe social, tout regroupement de personnes est soumis à des pressions, à des tensions, à des désaccords, à des difficultés. Mais le mérite, c'est que malgré tout cela, c'est lorsque vous arrivez à dépasser ça pour rester unis, c'est ça votre mérite et c'est ça qui va assurer le progrès de la Jamaat. C'est ça qui va assurer la victoire. Non seulement individuellement, chacun aura sa part de bénédiction, mais collectivement, vous allez connaître des bons plus importants. Donc, ako olasa ale bi akada ya ka dakurunya damadɔ fara o kumana Niger Amir Sahib fo ka taa se mɔgɔ kɔnɔ ale ɲɛ ni olu ye dakurunya minnu fɔ a ka d'ale ka a ka faranga fara olu ta kan. A ko o ye jumɛn ye ale bɛ mun de fara a kan o de ye k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. An ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. A ko ka d'a kan fara ɲɔgɔn kan o ye fɛn ye hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛyaw a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ tuma dɔ la fɔɲɔgɔnyaw o n'a ta bɛɛ nka o n'a ta bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye o kumana o b'a to bɛɛ lajɛlen b'i ka sɔrɔta sɔrɔ nafaw la hɛrɛw la barikaw la nka o b'a to fana jɛkulu yɛrɛ o fana bɛ ɲɛtaaba o bɛ o sɔrɔ. Différence entre nous et les autres. La différence aujourd'hui, c'est le califat.
Parce que nous avons un calife. Et si nous nous mettons sous sa gouverne, nous ne pouvons que connaître cette unité dont je parle. Si tous nous nous mettons dans l'esprit de l'obéissance du calife, nous ne pouvons pas connaître des dissensions entre nous. Même si ça vient, nous allons les régler parce que nous avons uni nos mains, notre sort, et nous l'avons soumis à l'obéissance du califat. Pour vous rappeler donc que cette union dont je parle passe nécessairement par le califat. Ce que le califat représente dans nos cœurs, dans notre pratique, c'est ça qui va assurer notre union. Il y a des difficultés partout, il y a des difficultés partout. On peut même se coucher et puis se lever le matin, on n'est même pas content de soi-même. N'en parlons pas du voisin qui te regarde. Il y a toujours des difficultés dans la vie, c'est ça qui anime peut-être la vie. Mais nous avons la chance, quelle que soit la situation dans laquelle un Ahmadi se trouve, s'il se donne 5 minutes et se rappelle, nous appartenons et nous nous soumettons au calife et au califat. Ces dissensions, ces difficultés de vie ensemble se dissolvent. C'est ça, l'amour entre nous, c'est ça qui va assurer notre progrès individuel spirituel, mais aussi le progrès du groupe, de la Jamaat. Donc il ne faut jamais se laisser déborder par les problèmes. Se laisser déborder par les problèmes de personnes, se laisser déborder par les problèmes de cohésion, de groupe. Ça arrivera toujours jusqu'à la fin des temps, mais il ne faut pas se laisser déborder par ça. Nare Takbir. Jamaat Ahmadiyya de Burkina Faso. Nare Takbir. a ko danfara min bɛ anw ni mɔgɔ tɔw cɛ o ye khalifaya ye khalifa bɛ anw cɛ la o de ye an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye o la sa ale ye kelenya min fɔ i b'a ye k'a fɔ o sɔrɔli kalifaya sababuya la o ka nɔgɔn kojugu o kumana ni an bɛɛ lajɛlen kalifa ka yamaruyakan labato farafarali mana na cogo cogo gɛlɛya mana na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo i b'a ye an bɛɛ lajɛlen bɛ khalifa min ka mara kɔnɔna la ni an bɛɛ lajɛlen bɛ o labato n'an ye an miiriw la waati damadɔ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an bɛ se ka farafarali ninnu olu bila kɛrɛfɛ ka tila ka kɛ kelen ye ka kelenya nin ta ko gɛlɛya ninnu tɛ ban kuma dɔ la i b'i da su fɛ dugu bi jɛ i yɛrɛ bɛ fili i yɛrɛ bɔ kun ma i sigiɲɔgɔnw i baarakɛɲɔgɔnw gɛlɛya nin tɛ ban fo ka taa diɲɛ wuli ko a tɛ ban nka o n'a ta bɛɛ an kana sɔn gɛlɛyaw farafaraliw olu de ka fanga sɔrɔ an kan o kuma na fo ka taa an kɛ ka an kɔ don ɲɔgɔn ma a ko a mana gɛlɛya cogo cogo an ka miniti damadɔ ta dɔrɔn an ka an miiri ala ye khalifaya min bila an cɛ la mun sa a mana gɛlɛya cogo cogo an ka kɛ kelen ye an ka an miiriw la o kuma na n'an sera ka o kɛ o kuma na ka se ka yɛlɛ gɛlɛyaw ni san cɛ k'olu bila an kɔfɛ k'olu bila an ni dugumana cɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya ninnu a mana gɛlɛya cogo cogo an bɛ minɛ cogo sɔrɔ o la wa i b'a ye a mana kɛ cogo cogo ɲɛtaa o de bɛ kɛ ye seginkɔ o tɛ kɛ ye fiyewu. L'obéissance, c'est quand on accepte ce qu'on n'aime pas. L'obéissance, c'est pas quand on accepte ce qu'on aime. L'obéissance, c'est quand on accepte ce qu'on n'aime pas, ce qu'on ne pensait pas, ce qu'on ne souhaitait pas. En ce moment, on dit, OK, je vais suivre par obéissance. Mais il ne faut pas être dans le mouvement, on est content, jusqu'au jour où on vous dit de faire telle chose, vous dites, ah, ni connaît. Il n'y a pas de ni connaît dans obéissance. Vous obéissez à une personne, à un système, ça veut dire, à tout moment, Samina, bon, attends. La deuxième chose,
et je vais m'arrêter là parce qu'on va me rappeler le temps. La deuxième chose, obéir au califat, c'est pas seulement, parce que c'est la maladie de beaucoup d'Ahmadis. Tant que c'est le calife qui a dit oralement et puis je le vois dire, je suis d'accord. Non. Le califat, c'est le calife lui-même et toute l'institution qui l'aide. C'est ça le califat. Même missionnaire fait partie du califat. S'il vient au village, il rencontre Jamaat pour parler du travail, il fait partie du califat en ce moment. Parce que fait partie de l'organisation de la Nizam qui soutient le calife dans son travail. Donc l'obéissance au califat, c'est une longue chaîne, mais c'est ça Ahmadi. C'est ça être Ahmadi. Et il a ses bénéfices personnels. Si vous êtes Ahmadi et que vous vous mettez dans ce registre, vous avez des bénéfices personnels, à votre niveau personnel et spirituel, mais il a aussi ses bénéfices pour l'ensemble du groupe. Et vous allez connaître le progrès. Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali va connaître un grand progrès. Un très grand progrès, Inch'Allah. Qu'Allah vous aide, qu'Allah aide tous les Ahmadis du monde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ako labatoli bi kɛ waati la waati min na a man di ye de. Labatoli tigɛ dɔrɔn waati la waati min na a ka di ye. Ayi o ti wele ko labatoli. A ka gɛlɛ waati min na ani a man di ye waati min na o waati de ko labatoli bi kɛ. Ko an bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ an bɛ système dɔ de kɔnɔ. O kuma na o la o système in kɔnɔna la o tɛ taa fɛn minnu kɔ. Jakoya tɛ kuma bɛɛ fo o de ka ja e ye. O man kɔsɔn e ka labatoli kɛ. Ayi kuma dɔ la f'a ka sɔrɔ a man di e ye. A bɛ fɔ i ye ko nin kɛ nka tiɲɛ na ko nin tɛ e fɛla ko ye. Nka k'a dɔn a man di ye i fɛla ko tɛ ka tila ka sɔn a ma ko o de bɛ wele ko sami'na wa ata'na. O kuma na ko labatoli ye o de ye. Ko a bɛ filanan min fara o kan ko labatoli min n'o bɛ ka fɔ nin ye ko an kana bila an kunkolo la dɔrɔn k'a fɔ fana ko ni khalifa de ko ten a banna o kuma na ni khalifa m'a fɔ a ye ne tɛ labatoli kɛ ko o dɔrɔn tɛ dɛ. A ko khalifa ka baarakɛlaw de bɛ a sew n'a bolow de bɛ n'o ye a ka lasigidenw ye yɔrɔw ɲɛfɛ. O kuma na o de bi système yɛrɛ kɛ système ye kow bi tɛmɛ o sira de fɛ. A ko misalala missionnaire yɛrɛ o fana ye khalifa yɔrɔ dɔ ye o. O kuma na n'o taara burusi kɔnɔna la ka taa mamuruw ye ka taa kumaw fɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye mamuruw kan ka to a ta la ka d'a ko o waati la ale fana ye khalifa yɔrɔ dɔ de ye. Ale ye kalifa farikolo fan dɔ de ye. O kuma na a fana kan ka labato. O kuma na n'o kɛra i b'a ka fɔ labatoli a bɛ kɛ i b'a fɔ jɔlɔkɔw u sogololen don k'u kalanso ɲɔgɔn na k'u kɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na. Ni o kɛra nafa min bɛ labatoli la o kuma na an bɛ a jɔnforo nafa sɔrɔ ka tila ka a foroba nafa sɔrɔ. O la sa ko a bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka Mali jamatu dɛmɛ an bɛ se ka baara kɛ ni labatoli ye. Mun kosɔn ɲɛtaa bɛ se ka na cogo min na. Wassalamu alaikum warahmatullah. Nare Jamaat de Burkina Faso. Jamaat de Burkina Faso. Nare N'o bɔra ye an bɛ wele bila Gambi ale ka représentant ma n'o ye monsieur Omar Ba Sahib. Nare Takbir. Jamaat de Gambie. Nare Takbir. Jamaat islamique de Gambia. Nare ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. I say Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to all the Jalsa attendees in 17th Jalsa Salana of Mali. Ko abi a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullah. Mɔgɔ mɔgɔ ni o nana
jalsa tan wolonwulana o talila nin kɛnɛ nin kan. I want to extend special greetings from the Amir Sahib of the Gambia, Baba Trawale, to the Amir Sahib of Mali and the Malian people for organizing the 17th Jalsa Salana. Ako akada ye ka Gambi Amir aya ani kase Mali jamatu bela jilema nin jalsa in o labenina. He also sent special greetings to the Amir Sahib of Senegal, Amir Sahib of Niger, Deputy Amir of Burkina Faso, and all the guests of the Jalsa Salana. Ako abo fulu kile tako lase Senegal Amir, Niger Amir, Burkina Naiba Amir anaka delegation ani mogo no welela kana kenen kan abi o fulu kile lase o bela jilema. Because usually the Gambia normally send a delegation to the Jalsa Salana of Mali, but unfortunately this year they are also preparing for their 48th Jalsa Salana, which is scheduled for the 10th of April this year. Ako kakoro Gambi bi delega jamakulu de blakana nafroko Mali jalsa be nga ko ni zeina abenana ye olu fana bi o ka jalsa labena o ka jalsa tako binani ni shekina o bina ke avril kalo daminaula o de kama delegation masekana ale de nana. But despite that, I am here to represent the Gambia. Nga onata be ale nana kana Gambi joyorofa. As we all know, the Ahmadiyya Muslim Jamaat is one body and it is unique in the world. Wherever you go, Ahmadis are the same and they welcome you as their own, not as a stranger. Ako ambela jeleba kalama kafo Ahmadiyya bela jele farkulu kelenye ni bora jamana o jamana na kata jamana o jamana la okmana abike ba foi bora ikaso itara ikaso itiket nanye abike ba foi bi kaso de. Because I am a living witness to that. I live in Bamako, but I always travel in the sub-region. And whenever I'm traveling, I contact Amir Sahib of Mali to the country I'm going so that he can give me the address of the Jamaat in that country. Whenever I reach there, I contact the Jamaat and they always invite me to the Jamaat headquarters to meet them. Ako niya ale bufo ale o shere dode kadaka be watibo ale be Mali la yanno okmana na lebita Mali duguwo dugula ale be Amir wele kafo nin dugina yala jamatu ka mission bi fanyme na le taraye okmana leti nanya somi soro ayira lafio abike ba fale bora kaso atara akaso. So Jalsa Salana is a special training program for Ahmadis and even non-Ahmadis. Guests who are invited to the Jalsa Salana is a training for them in terms of their spiritual advancement and closeness to Allah. Ako olasa jalsa yereye kalande ye formation do walanda do bela jeleye okmana ni nana okenaka okma ka o walanda osoro mimi ka sababu ye ka lemania jidi ka alama surunya ka seka osoro chogomina. Because during the Jalsa, different topics are covered by experts in their own field, and they give that topic to the attendants of Jalsa. And also, we perform congregational tahajjud. And that is also a very powerful tool to get us closer to our Creator, Allah. Ako kadaka nina na Jalsa kenaka eba ka fo walanda ubi takadim mauma mamunu ni olu big maka wala lula mana bela jelebi soma sama soro ola o temenonga kafu kaboy amitla ka fara nyogonga ka tahajjudu seli o mi ni oye ala masrunya o sira belebele bay. It's only conducted once in a year in each country. Ako gode kamasa ambela jele kanka anjija okmana tle sababi namina o kay nyogonka ya ka anjija mseka jalsani o nafa bochogumna kadaka sankono shiekele ne do. And we have to remember that we are guests of Imam Mahdi in this Jalsa. Wa ankanga hakeli tola ka fo anya Imam Mahdi ka naundeye nin jalsa inkeneka. So we should conduct ourselves very well during this period. O ulasa akaka anga anjoko unye anga lahalea unye ni lahalea ni wati nunun konanala. So that we will earn the blessings of Jalsa, because Imam Mahdi alayhi salam has given a special dua for people who come to attend Jalsa, so that we can benefit from that dua. No kera ambi Jalsa nafasoro kadaka Imam Mahdi dugoke mawiye maminu no lubina kana talike Jalsa la okmana nena na Jalsa la ka seika ku kachkoyala sikatala Imam Mahdi ka dugo ebi dosro ola. So without taking much time, I once again thank the Ahmadiyya Jamaat in Mali for organizing this 17th Jalsa Salana and inviting guests to come and benefit from the
blessings of Jalsa Salana. Ako kumala surunya sa abe Mali bela jelefo ni jalsa in labeni na mngoso moko bseka na talike jalsa na kana fa soro katlaka moko wele kabo yorowla kana talike jalsa na mngoso kana fa sorala okmana bo folike bela jelena. So I pray that Almighty Allah accept all our dua and worship and sacrifice during this blessed period of Jalsa Salana in Mali. Okmana amina ni jalsa minke Mali la ya o wati konnala abi dugo ke kafa ala kanga dugo mine ala kanga sarakati bolo mine ala kanga batu bela jele mine ni tile sabani konnala. On that note, I say Assalamu alaikum and may God bless us all. Okmana ko assalamu alaikum ala ka ambela jele barka do ambela jele na. Nare takbir. Amaja of Gambia. Amaja of Gambia. Nare. Assalamu alaikum. Étant donné l'invité du Sénégal, moi aussi je voulais donner un petit peu de mes impressions. Enfin, moi, je suis venu à Bamako après 21 ans. C'était 2005. J'étais venu ici 2 fois. J'ai resté chaque fois peut-être à peu près 1 mois et quelques jours. 2 fois je viens. Et à ce moment, il n'y avait même pas 1 mètre carré de terrain pour les Jamaat. Il n'y avait rien. Aujourd'hui, je trouve un grand changement. Nombreuses personnes. Alhamdulillah, Alhamdulillah, c'est un grand miracle. Qu'Allah fasse que ce progrès continue et continue multiplier. Nara de Mali. Amaja de Mali. Amaja Sénégal. Amaja du monde entier. Nara takbir. Allahu Akbar. Donc Sénégal Amir Sahib akoko akada lere akada kurinya damado fo ako kadaka asam mugani kele nyine ale fana bora Malila ya 2005 anana ya chien fla bela jelela aye minga abi kalo kelengelembo ko o watila o ya soro yoro ere tambolo terrain tambolo misri ere tei foitei okmana missionnaire be dumi ngono o de fen bela jele onga ale nane nyina aye yelema bade anfla terrain ba ere min sanfe ako kumana abi dugo ke ni yelema alibi ala ka do de fara o kan. Nara takbir. Tous ces changements, c'est la grâce à le khilafat. Parce que les Ahmadis, ils ont un khalifa. Si on est là, c'est avec la permission et autorisation ou bien l'instruction des califes. Sinon, peut-être on n'allait jamais se croiser dans la vie ici sur la terre. Si moi je suis devant vous, vous êtes devant nous, c'est le khilafat que Allah établit aujourd'hui à travers Messie premier islam. Et nous devons prier pour cette khilafat qui reste tout le temps dans le Ahmadiyyat et que l'Ahmadi continue de progresser en obéissant le Khalifatul Masih. Nara takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. Ako olasa o nyeta bay min flaninye ko sababu te foy wara ni khalifayate kadaka alaye khalifa bla aunjala ni yaye olu fanfe bayabi ko ala ni khalifa sababu ya kadaka khalifa de bi yamariya kandi ka fo olu kana ni khalifa ka yamariya kan kunte akachala anno olu kuntina nyogo nyebi ni yaye olu bayabi kadaka khalifa de ko olu kana ya okmana khalifa yami ni Imam Mahdi ni onana ni oye o sababu ya la obi aunjala okmana ko abi dugo ke alaka o khalifa yain ko ke bada anchala. À la fin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maintenant, on termine cette session avec ici même et nous allons nous joindre ici à 18h55 pour la prière de Maghrib et Isha. Ensuite, à 20h15, ça sera témoignage des membres à M. Oumar Mas Koulibaly. Akok manasa abi aufo kafo ninye ulaina siki o kuncheleye okmana ni ambora yasa am sorokata kata labonke ka seliji uta kana nyogon saraya 18h55 ka fitri anisafo fara nyogon ka ni surofana dunasa 20h15 amena nyogon soro keneka yanno okmana mungoso kuma binadi moko fanama
mimbi ukunu kanche kadakurnya fila fila fo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Bare. Muhammad Mustafa. Gulam Amar ki. Gulam Amar ki. Nare.